Aw ka bi kunnafoni bakurubaw la CFA miliyari 739 miliyɔn 461 o de kɔni ɲɛma tununa soni kungo cɛ san 2005 ka n'a bila an bɛ don min ko bi yuruguyurugu ani surafɛnminɛ yɛrɛ sababu kosɔn anw ka jamana kɔnɔna Mali buru feerelaw eko dusumakasa tɛ olu kan bari u bɔra k'u ka nisɔngoya yira bi ka taa bila sini na buru kɔni tɛ ka feere anw ka jamana kɔnɔna. Aw bisimila a ka bi kunnafoni kɛnɛ kan ka bɛn ni jumadalihula kalo tile 25 ye hijira san 1440. I n'a fɔ an y'a fɔ ɲɛna cogo min na bakurubaw la buruko o kɛlen don gɛlɛya ye bi bin na anw ka jamana kɔnɔna na ka sababu kɛ ni yɛrɛ buru feerelaw ka taa se buru yɛrɛ dilanbaw ma u ka jɛkuluba min bɛ n'a bɛ f'o ma ko Fédération Sénégale olu kɔni y'a ɲini ka fɔ u kɔni bɛna baaraw sonsoro baara bila min ni a yɛrɛ daminɛna anw ka jamana kɔnɔ bi yɛrɛ juma ka taa bila sini yɛrɛ sibiri la tile 2 malidenw kɔni tɛna se ka buru sɔrɔ cogo si la nin ye gɛlɛyaba de ye ni degunba de ye min bɛna ɲɛsin malidenw ma bari u yɛrɛ ka ɲɛfɔcogo la u y'a yira k'a fɔ buru kɔni a sɔngɔ ka bɔ 50 la ka na 60 la jamana ɲɛmɔgɔ kɔni tun ye a ɲini u fɛ u ka nin baara bila in u ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ cogo bɛɛ lajɛlen na nka bɛn kɔni ma se ka kɛ kow la walasa an yɛrɛ bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la an ye ɲinini mun k'a kisa kan an ka jɛ k'o seereyaw lajɛ. Mali buru baarakɛlaw ka taa se gato dilannaw ma olu ka lafasali tɔnba min bɛ anw ka jamana kɔnɔna na ko olu ka baara bila u ma daminɛ sɔgɔmada in na anw ka jamana kɔnɔna na ka sababu kɛ u ka dusumakasa ye bari u ka ɲɛfɔcogo la k'a daminɛ bi yɛrɛ février kalo tile fɔlɔ ka taa bila février kalo yɛrɛ tile 2 la n'o bɛ bɛn sini yɛrɛ ma buru kɔni tɛna feere Mali yɛrɛ kɔnɔna na ka sababu kɛ u ka dusumakasa ye ka ɲɛsin anw ka jamana yɛrɛ ɲɛmɔgɔw ma buru dilannaw ka lafasali tɔnba min filɛ nin ye n'an ko ma ko Fédération Syndicale des Boulangers et pâtissier du Mali n'ale yɛrɛ secrétaire général Ahmed Dambele n'u k'a ma ko Vie ale kɔni ye dantigɛli kɛ kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ ka ɲɛfɔli kɛ gɛlɛya min ni degun bɛ olu kan o de y'a to olu kɔni tɛna buru feere jamana yɛrɛ kɔnɔna na min ni a kuntagala yɛrɛ bɛ taa tile 2 la o kɔni lawaleyali daminɛna anw ka jamana kɔnɔ bi sɔgɔmada in na ka sababu kɛ kabiri tumajan o ni jamana yɛrɛ ɲɛmɔgɔw tun bɛ sigi ka fɔ la walasa fɛn min ye buru yɛrɛ sɔngɔko ye bɛn bɛ se ka kɛ o la cogo min na kabiri san 2007 o sigi ka fɔ kɔni baaraw daminɛna nka ta tɛ ka minɛ sisi tɛ ka bɔ o de y'a to tile 2 baara bila olu kɔni o daminɛ anw ka jamana kɔnɔ bi buru feerelaw ka lafasali tɔn yɛrɛ ɲɛmɔgɔso ka ɲɛfɔcogo la u ko olu kɔni ka wulikajɔ kun tɛ dɔwɛrɛ o de ye buru yɛrɛ bɛ se ka kɛ 60 ye cogo min na wa a giriya yɛrɛ o bɛ se ka taa garamu 300 la cogo min na u ka ɲɛfɔcogo la wa buru min yɛrɛ kɔni ye dɔrɔmɛ 30 ye o giriya bɛ se ka taa garamu 150 la n'i ye jateminɛ kɛ o b'a yira k'a fɔ buru sɔngɔ 60 ani 30 olu yɛrɛ ka ɲɛfɔcogo la o yɛrɛ b'a to buru yɛrɛ bɛ se ka kɛ buru ɲuman ye wa a yɛrɛ bɛ se ka giriya maaw bɛ se ka nafa sɔrɔ a la boulangerie maaw yɛrɛ ka ɲɛfɔcogo la buru dilanna ninnu ka lafasali tɔnba halisa u ka ɲɛfɔcogo la u ko n'i ye jateminɛ kɛ san 2018 ka bɔ juin kalo yɛrɛ la ka taa utu kalo la dɔw kɔni farala farini yɛrɛ bɔrɔ sɔngɔ kan bari u balila ka ye 500 bɔɲɔgɔnko o de farala kan hali n'i y'a sɔrɔ kɔfɛ dɔɔni kɔni jiginna ka bɔ a la dɔrɔmɛ 50 ka taa se dɔrɔmɛ 100 bɔɲɔgɔnko de ma o de jiginna ka bɔ a la o b'a yira k'a fɔ a sɔngɔ b'a nɔ la wa ka taa se olu yɛrɛ bɛ maa minnu ta u ka boulangerie yɛrɛ baarakɛyɔrɔ la ka baaraw kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ye degunba ye bari olu ka sarako ni dun ye Mali yɛrɛ sara dɔgɔmani jate minɛ k'a lajɛ dɔ farala o kondamana kan ka taa se olu bɛ sale ni lɛnpo minnu kɔni sara an ka jamana yɛrɛ ɲɛmɔgɔso ye u ka ɲɛfɔcogo la halisa anw ka jamana kɔnɔna na ka taa se degun wɛrɛw ma minnu kɔni bɛ u ka baara yɛrɛ kɔnɔna na u da nana don ninnu bɛɛ lajɛlen na ka ɲɛfɔli kɛ jamana ɲɛmɔgɔ kɔni y'a yira k'a fɔ sigikafɔ kɔni o bɛ sen na buru baarakɛlaw ka taa se gato yɛrɛ dilanba minnu bɛ anw ka jamana kɔnɔna na u ka lafasali tɔn yɛrɛ ɲɛmɔgɔba ni anw k'a ma Ahmed Dambele n'u k'a ma ko Vie ale yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ale kɔni jiginna maa la a bɛ fɔ jɛkulu min ma ko Association des consommateurs au Mali o ye jɛkulu ye minnu kɔni sigilen don walasa an yɛrɛ bɛ dumuni minnu kɛ ka se ka lafasali kɛ ka ɲɛsin an ma olu ka jɛkulu kɔni maaw sigilen don k'u bolo fila daw sen ka tɛtɛw ta tɛ minɛ sisi tɛ bɔ ni dun olu ka jɛkulu ninnu sigikun jateminɛ a dabɔkun de walasa an kɔni bɛ dumuni minnu kɛ buru ninnu ka taa se o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma ka jateminɛ kɛ a buru yɛrɛ giriyaw bɛ cogo
cogo jumɛn na wa a buru yɛrɛ a suguyaw ka ɲi wa a man ɲi wa nka n'i ye jateminɛ kɛ anw ka jamana kɔnɔna na jateminɛ tɛ kɛ nin si la wa jɛkulu minnu sigilen don anw ka jamana kɔnɔna na n'an b'a fɔ olu ma ko association des consommateurs ninnu kɔni jɛkulu sigilen don k'u bolo fila da u sen ka tɛtɛw vie danbele ka ɲɛfɔli cogo la ale kɔni jiginna nin jɛkulu maaw de la u kan ka wulikajɔ de kɛ walasa buru minnu bɛ dun anw ka jamana kɔnɔna na buru ninnu a giriya min fɔra la o giriya b'a la wa ka taa se a yɛrɛ ka ɲi wa a man ɲi wa da kan ka don ninnu bɛɛ lajɛlen na ka fɛsɛfɛsɛli kɛ jɛkuluba in yɛrɛ ɲɛmaa dɔ kɔni bɛ yen n'ale yɛrɛ tɔgɔ ye Ibrahima Yakuba Sise n'ale sigilen don u ka sɛbɛnfura kɔɲɛ ɲɛnabɔli ma ale kɔni y'a yira k'a fɔ tile 2 min bolodalen filɛ n'o yɛrɛ ye bi juma ye ka taa bila sini sibiri la n'o tɛmɛna don n'a nataw la u bɛna don wɛrɛ fana boloda don min ni buru kɔni tɛ dilan anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na kuma min ni an kɔni bɛ se k'o kɛ ka nin kuma nin yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kun cɛ o de ye k'a fɔ n'i ye buru ta k'a lajɛ dundala fɛn don anw ka jamana kɔnɔna na wa i n'a fɔ diɲɛ yɛrɛ jamana caman bɛ cogo min na an bɛ misali yɛrɛ ta Sudan jamana kan maa 30 kɔ o de bɔnɛna ani na buruko yɛrɛ mankan sababu kosɔn wa ɲinini bɛ kɛ anw ka jamana ɲɛmɔgɔ fɛ u ka se ka fɛɛrɛw bila sen kan walasa buruko mankan min ni a daminɛtɔ don anw ka jamana kɔnɔ fu bɛ se ka siri a dan yɛrɛ la cogo min na halisa nin buruko kuma kisa kan wulikajɔ kɔni kɛra tele ɲɛta fɛ ka don Bamakɔ yɛrɛ dugu kɔnɔna na ka se ka taa maaw ɲininka tile 2 min bɛna tile Bamakɔ yɛrɛ dugu kɔnɔna na ni buru kɔni tɛna se ka sɔrɔ ka daminɛ bi yɛrɛ février kalo tile fɔlɔ ka taa bila sini février kalo tile 2 la ni ye degunba de ye ka ɲɛsin maliyɛnw yɛrɛ ma o de y'a to tele ɲɛta ye munumunu salo kɛ ka maaw ɲininka u ka hakilinata la Ali Kulubali a n'a ka jatala Salifu Ɲare u ye min sɔrɔ Bamakɔ dugu kɔnɔ an ka jɛ ko siraw lajɛ. Jɛkulu min bɛ Mali kɔnɔ ni u b'a wele ko la Fédération syndicale des boulangers et pâtissiers du Mali o ti dɔwɛrɛ ye fɛn min ye Mali buru dilanlaw minnu bɛ buru dilan fo ka taa se gâteau dilanlaw ma olu bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni jɛkulu de kɔnɔ olu y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye u na baarabila kɔni kɛ tile 2 baarabila ɲɔgɔn na ni o baarabila yɛrɛ bɛ daminɛ février kalo tile fɔlɔ ka taa bila a tile 2nan kɔnɔna na ka sabuya kɛ ko fɛn min ye olu ni jamana ɲɛmaaw kun ye bɛnkan sɛbɛn min kɔni tɛmɛna olu ni jamana ɲɛmaaw cɛ kabini san 2007 waati ko fɛn min ye o bɛnkan sɛbɛn kumaw ma se ka waliya o de hukumu kɔnɔna na sa o kun ye fɛn min ye jamana ɲɛmaaw wele fana ka f'u ɲɛna yaasa u na se ka sigi ka kuma cogoya min na o na se ka ɲɛ sɔrɔ nin ko ninnu na o kumaw fana kɔnɔna na fɛn min ye bɛn ma se ka kɛ o kan o de la fɛn min ye nin jɛkulu in ye a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye minisiriso min ka baara ɲɛsinnen don sanni feere ka kow ɲɛnabɔli ma ni u ni olu ma se ka bɛn kuma kelen na olu na baara bila yaasa buru kɔni ka nana sɔrɔ Mali fan bɛɛ lajɛlen na tile 2 kɔnɔ o hukumu kɔnɔna na sa fɛn min ye jamanadenw kɔni ye olu min ye fɛn min ye dumunikɛlaw ni olu de b'a buru dun ni u bɛ fɛn wɛrɛw dun fɛn min ye jamanadenw kɔni olu kɔni hakili kɔni hawjala kosɛbɛ olu ye ɲɛfɔli kɛ maaw ye ni baarabila in bɛna gɛlɛya jumɛn lase malidenw ma a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ jumɛn ye ani u bɛ laɲini jumɛn de kɛ fɛn min ye ka ɲɛsin ni boulangerie baarakɛlaw fo ka taa se jamana ɲɛmaaw ma ne bɛ buru domu sufɛ n b'a domu sɔgɔma bon ne yɛrɛ tɛ buru domu waati min na fo n'a kɛra tileganfɛla ye bon donc o la ni buru kɔni nɔ baara a bɛ kɔlɔlɔ lase ne ma hein a i domuni fɛn min ne ma domuni sɔrɔ e bɛ se ka ɲɛnamaya bɛ di a domuni kɔfɛ bon ne kɔni bolo n'a kɔni fɔra ko ɲɛnamaya domuni de don wa tiɲɛna degun bɛ se anw ma an ka feerela yɛrɛ surtout an balo b'a la dɔw bɛ kɛ degun belebele anw kan bon donc mɔgɔ caman balo bɛ buru la quoi bon donc k'anw ka feerela n'an cɛ ganaw donc a degun belebele bɛ se anw ma an ka dunta de buru ye quoi donc buru se a k'a lajɛ u ka bɛn a la o de ka d'an ye kosɛbɛ an bɛ don min na komi bi o jamana bɛ cogo min na o ni bɔra taara o gɛrɛfu la o gɛlɛya min bɛ o jamana kɔnɔdenw kan sisan a ma nɔgɔn quoi ou bien ne kɔni hakilina na o bɔra ne ma ka taa gɛrɛfu la sisan n'u taara gɛrɛfu la a laban bɛ kɛ ko wɛrɛ de jamana kɔnɔ n'o dun kɛra o bɛna ni o degun ye jamanaden bɛɛ ma buru o fanga ka bon o dun ta fan fɛ o jamana ɲɛmɔgɔ de b'a lajɛ sisan k'a kɔfilɛ a ka o jamanadenw na ka hinɛ o la a bɛ hinɛla min ɲini olu la position na a b'o de ɲini k'o kɛ a ka o duguladenw ye. bon boulangerie ka gɛlɛya fɔlɔ a bɛ ɲɛsin population de ma anw yɛrɛ bɛ min don a la an b'a ɲini État fɛ hali bi a k'a lajɛ jamana in bɛ basigi bɛ na jamana in kɔnɔ cogoya min na ani jamana kɔnɔdenw bɛ se ka lafiya cogoya min na dunkafa ka sabati an b'o ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u k'a lajɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ walasa u bɛ se ka sinsin cogoya min na sinon buruko gɛlɛya ni boulangerie kɔni taara gɛlɛya la an yɛrɛ b'a dɔn gɛlɛya fɔlɔ kɔni ye population ta ye parce que gouvernement yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi an yɛrɛ bolo a dɛsɛlen don an b'a ɲini a fɛ n'u dɛsɛra parce que ni grève ma fɔlɔ boulangerie fɔlɔ grève cayara ni san damadama in kɔnɔna la
an b'a ɲini u fɛ u k'a lajɛ vraiment u ka solution kɛ boulangerie mɔgɔw ta la walasa bɛn bɛ se ka sabati u ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na nɔgɔya bɛ se ka kɛ population ma cogoya min na walasa buru bɛ se ka sɔrɔ jamana kɔnɔ cogoya min na. Bon ne kɔni ka laɲini ye min ye jamana ɲɛmɔgɔ ni boulangerie tigiw fɛ u ka se ka bɛn fɔ ka kan min b'a to ni grève ko in n'a tɛ se ka bɔ jamana in na quoi donc pour que a kana na ni degun wɛrɛ ye jamana kan quoi. O kɔfɛ fɛn min ye nin boulangerie baarakɛlaba in ye nin kɔni ale bɛ baara kɛ fɛn min ye buru dilayɔrɔw de la ale fana kɔni y'a ka dusumakasi jira ka sabuya kɛ a ka kumaw kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ko jamana yɛrɛ de mako tɛ olu la olu bɛ baara kɛ su ani tile fɛn min ye boulangerie kɔnɔ ko nka sɛgɛn kɔden dan de ye olu ta ye barisa fɛn min ye maa yɛrɛ baarakɛla kan ka fɛn min yɛrɛ de sɔrɔ o de tɛ sɔrɔ fɛn min ye boulangerie kɔni baaraw kɔni kɔnɔ. N'i y'anw ɲininka yɛrɛ an b'a fɔ ko gouvernement yɛrɛ ɲɛ t'anw na anw fasoden kɔni an b'a fɔ ko gouvernement yɛrɛ ɲɛ tɛ anw na parce que de 1 ni contrôleur nana u ti mɔgɔ ɲininka o ye fɔlɔ de ye normalement mɔgɔw bɛ yen minnu bɛ na ka na blanchers ɲininka u ka sɛgɛn na après cela sɛgɛn mun bɛ yen u bɛ se k'o dɔn pour que u ka solutionner mais o tɛ kɛ i y'a faamu sɛgɛn min kɔni b'anw kan ne bɛ se ka dɔ fɔ o kan n tɛ se k'a bɛɛ fɔ dɛ mais mun dɔn m'o fɔ. O fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye o ye sarako ye n'i y'a mɛn mɔgɔ bɛ baara kɛ ka ɲa i sarako ka ɲi sara min bɛ di boulanger ma a tɛ se ka boulanger yɛrɛ tile 15 kɛ kuma tɛ ka se kalo ma i y'a faamu mais o sara ninnu a tɛ sara tile 5 kɔnɔ a tɛ sara tile 10 kɔnɔ dɔw bɛ taa tile 15 est-ce que i y'a faamu o ye filanan ye sabanan condition si t'anw ye min réglelen don a tɛ yen ka taa an ka droitw la ka bila an ka conseils ni fɛnw ancienneté INPS a si ma réglé ne filɛ ne ye mun kɛ boulangerie baara la Mali kɔnɔ yan a bɛ san 10 ni kɔ bɔ n ma mɛn fɔlɔ mais n ye mun kɛ kɔ kan n b'o da dɔn mais o temps kɔnɔna na mɔgɔ si tɛ yen min ye ne embauché n'a bɔra Caravelo Vincent na o dɔrɔn ye san fila k'o bolo embauchement la mais ne san 10 ni kɔ de filɛ baara la nin n'i ye jate minɛ yɛrɛ ne bɛ yɔrɔ min na bi n bɛ se k'a fɔ n bɛ nin ka san 20 bɔ parce que n ye boulangerie kɛ bi depuis 2010 ne ye boulangerie 2 de fréquenté ɲɔgɔn fɛ n tɛ sunɔgɔ su fɛ n tɛ sunɔgɔ tile fɛ ka sababu kɛ sara dɔgɔya ye parce que kelen tɛ mɔgɔ bɔ bon n'a sɔrɔ ko o 2 ko INPS bɛ yen ne bɛ se k'a fɔ n bɛ san 20 bɔ i y'a faamu vraiment ne ma jigin boulangerie tigiw la ma jigin anw baarakɛlaw la parce que sɛgɛn de b'anw bila la. nin bɛɛ kɔfɛ fɛn min ye malidenw y'u ye bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ olu kɔni sɛbɛkɔrɔ jɔrɔlen don k'a fɔ ko jamana bɛ gɛlɛya dɔ kɔnɔ gɛlɛyaba bɛ jamana kɔnɔ na n'a fɔra ko nin fana nana wuli ka kɛ gɛlɛya wɛrɛ ye ko fɛn min ye jamana malidenw bɛ yɔrɔ min na ni jamana ɲɛmaaw kɔni ma jɔ o jɔyɔrɔ la a labanna kɛ u na sigi Mali jalan kunna ko barisa maaw bɛɛ lajɛlen na ji k'u ka butɔn na ka jamana wɛrɛw kɔni yɔrɔ ɲini. Ni ko kɛn bɛ ka bamakɔkaw kamana gan nin wagati laban ninnu na o de ye k'a fɔ lakanabaliya min sabatilen don anw ka jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya bolofa kɔni bɛ bamakɔ yɛrɛ ta kan bari n'i ye bamakɔ yɛrɛ ta k'a lajɛ su fara tile kɔni kan mugu kɔni bɛ ka ci maaw la cogo min na o bɛ ka kɛ wa murula sɔgɔliw yɛrɛ caman fana b'a a la o lakanabaliya in minɛn kɔnɔna na hali n'i y'a sɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ye dantigɛli kɛ k'a fɔ olu kɔni bɛ ka wulikajɔw bila sen kan o de y'a to an yɛrɛ wulila ka se an ka imam ma Sheikh Ahmed Tidiane Traoré ka se ka taa ale ɲininka lakanabaliya min ni an filɛ dankun kan jamana yɛrɛ kɔnɔna na fɛɛrɛ jumɛn kan ka boloda a la ale ka ɲɛfɔcogo la fo an kan kɔfilɛ ka kununko de lajɛ a ɲininkara Jamila Traoré fɛ kumakan ninnu an ka jɛ ka an ɲɛmadaw fɛ. Sunyali, binkalewale, dantɛmɛwalew ani ni gɛlɛyaw fo ka taa se maafa ma ni waleya ninnu de bɛ ɲini ka cari anw ka jamana kɔnɔ yalima ni waleya ninnu bɛ sɔrɔ cogoya jumɛn na ka kɔn bi ye anw ka jamana dɔnnen kun don ni basigi ye. Ni ye jamana in lajɛ fɛn min kun bɛ jamana in bolo kosɛbɛ n'an bɛ waso n'a ye o de kun ye hakili sigi i n'i ka fantanya hakili sigilen don i n'i ka sɔrɔ ye hakili sigilen don i n'i ka faama ye hakili sigilen don i t'i jɔrɔ fiyewu k'a fɔ n b'a kɛ cogo di ni n ka kunna wari ye wala n siso kɔnɔ o kun bɛ jamana in kɔnɔ yan ne hakili b'a la
82 waati kɔnɔna na ne delila ka n ka saki bɛ n bolo voyage saki bɛ n bolo ka taama ka bɔ Autogare la fo Ɲarela so minuit tɛmɛnen kɔfɛ n tɛ sira foyi ɲɛ foyi jɔrɔ tɛ n na nka bi maa bɛ sɔmi ko fɛn bɛ fɛn o fɛn kɔnɔ maa si tɛ ka taama n'a ye bi o waati kɔnɔ o sababu bɛ se ka taa fɛn min ma o ye jamana labilala kojugu k'a kɛ n'a fɔ mara yɛrɛ t'a kɔnɔ bilen fiyewu o ye kojuguba de ye a sababu filanan min bɛ fara o kan o ye kojugukɛla n'a ye kojugu kɛ a kan ka ɲangi kojugukɛla tɛ ɲangi bilen kojugukɛla yɛrɛ de kɛra maa lapasalen ye an y'a sɔrɔ mɔgɔw ɲinana u ka devoirs kɔ kojugu duw kɔnɔ baarakɛyɔrɔ la bɛɛ lajɛlen hakili donna fɛn kelen min na o ye nafolo dɔrɔn de ye ka taa sɔrɔ fɛn dɔ bɛ yen adamaden a ka ɲɛnamaya mago b'o la o ka d'a ma o ye fɛn jumɛn ye lamɔko ɲuman fɔ adamaden k'a dɔn ko ale yɛrɛ ye adamaden ye a ɲɔgɔnna wɛrɛ fana ye adamaden ye tɔɔrɔ man ka bɔ ale la ka se a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma o hakilinaw k'o hakilina don adamaden denmisɛnw na o banna pewu kojugu in n'i y'a lajɛ kojugu min bɛ ka kɛ jamana in kɔnɔ mɔgɔ faga ni bingali i b'a sɔrɔ adamaden tɛ se k'i to i yɛrɛ adamadenya kɔnɔ k'a baaraw kɛ an bɛ sababu wɛrɛ min y'a la o ye jamana labilala dɔrɔkun maanaam minnu fɛn minnu bɛ mɔgɔ hakili yɛlɛma k'i bonya hakili kan o cayara ka tɛmɛ adamaden balo ni fɛn bɛɛ kan n'i ye sigida o sigida lajɛ baaraso min b'a kɔnɔ o ka ca ka tɛmɛ misiri min b'a kɔnɔ kan o kuma na jamana in an tɛ se k'an sago sɔrɔ a kɔnɔ ni nin lahalaya damadɔ ma kɔlɔsi maralikɛlaw k'a dɔn u bɛna ɲininka alikiyama jɔ don Alahu subahanahu wa taala ɲɛkuntilen na maa min bɛ yen i bɛ mara kɛ k'i ye faama ye e ka d'a la ni kelen o ni kelen n'a bɛ bɔ jamana in kɔnɔ a tɔɲɔnen alikiyama jɔ don i bɛ ɲininka a kungo la hakili o bɛɛ ye silamɛ n'u miirila nin na u bɛ janto nin la parce que silamɛya ye min fɔ ni bɔli la maa tɛ se k'o dɔn ka da o la ka tila ka ni bɔ maliden bɛɛ lajɛlen kunna sirilen don bɛɛ lajɛlen ni kamanagan de bɛ ɲɔgɔn na kabini jamana kɔnɔna fo ka se a camancɛ bolo la bi waasa ka se ka nin gɛlɛya in kɔni wuli malidenw yɛrɛ jɔyɔrɔba bɛ a ko la kuranɛ nasu b'a fɔ an ye n'i ye mɔgɔ faga maa faga kosɔn ala bɛ dimi kɔrɔ ala bɛ ɲangi la juguman na i bɛ dume jahanɛmɛ kɔnɔ bada i tɛ bɔ o dun bɛ k'a kan fɛ ka caya n'i y'a kɛ b'a lajɛ a bɛɛ tɔgɔ ye ko silamɛw de don o kɔrɔ ye silamɛdenw dusukun ka da kuranɛ na o dusukun ka lami ko kuranɛ ye ala kumakan ye o bɛ k'a ban o kuma na fo denmisɛnninw dusukun ka lami ala kumakan ye ala kumakan ye a kɔrɔ ye di fo ala ye min fɔ o ka kɛ a ye min fɔ o ka to a ka kan jamana ɲɛmaw ko u jɔ u jɔyɔrɔ la waasa jamanadenw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lakana cogoya min na welekan min bɛ ne bolo ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma o ye kira ye welekan min d'u ma koyi kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi ala kira de y'o fɔ kisi nɛɛma b'a ye ko adamaden kelen o kelen i ye maralikɛla ye gɛngɛlɛkɛla i bɛ nin kɛ gɛngɛlɛkɛ don na an b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u k'a dɔn u bɛna ɲininka jamanaden ninnu kungo la diɲɛ ani lahara u bɛ ɲininka o la diɲɛ na cogo min na alikiyama u bɛ ɲininka ala ten n'i k'i bɛ mara kɛ maradenw ka hakɛ min b'i kan k'u ni lakana ni ka lakanani ka kɔrɔ ni kɔnɔbara falen o kɔsɔn seyidina ibrahim alayhi salam a bɛ dugawu kɛ makan ye sani a ka fɔlɔ fɛn min na
a ko rabbi ja'al hadha albalada aminan ala n b'a ɲini fɛ i kɛ an ka dugu makan k'a ka hakili sigi yɔrɔ ye maa bɛɛ hakili sigilen ka don a kɔnɔ maa bɛɛ hakili sigilen ka to a kɔnɔ o kuma na ne bɛ fɛn min ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u k'a dɔn jamanadenw ka hakɛ b'u kan fo jamanaden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ka hakili sigi a ka nafolo la a ka hakili sigi a yɛrɛkun na a ka hakili sigi a ka dugumakolo la a ka hakili sigi a ka fɛn bɛɛ lajɛlen na jamanadenw ye fɛn min choisi u yɛrɛ ye o de ye silamɛya ye u ka silamɛya yira jamanadenw na olu yɛrɛ ye sariya minnu ta wala u ye loi minnu ta k'u bɛ jamana mara ni o ye u k'a lajɛ k'u ka hɔrɔnya lajɛ o loi ninnu u ka se k'olu labaara ni o loi ninnu labaara la an b'a ye an bɛ kisi ka bɔ ni kɔlɔlɔ ma o labaarabaliya o ye defoba ye mara kɔnɔ o kɔrɔ ye ko mara yɛrɛ de tɛ yen o kumana an b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u k'u janto jamana na a sariyaw ka se ka labato a bɛ se ka faamu cogo di mɔgɔ bɛ kojugu kɛ a tɛ ɲangi ni kojugukɛla ma ɲangi o mana ɲɛnamaya bɛ ban de o kuranɛ y'o de fɔ walakum fil qisas hayatun ya ulil albab ko ɲangili min kan ka kɛ kojugukɛla la k'o ɲangili kɛli kojugukɛla la k'o de bɛ na ni ɲɛnamaya duman ye o de bɛ na ni ɲɛnamaya lafilen ye o de bɛ na ni ɲɛnamaya lafiyalen ye o maadama o ɲangili ni o bɔra yen ɲɛnamaya bɛ duuru an b'a ɲini Allahu Taala fɛ ala ka dusukun gɛrɛ ɲɔgɔn na ala ka dusukun gɛrɛ ɲɔgɔn na ala ka dusukun gɛrɛ ɲɔgɔn na kaara gɛlɛya min bɛ adamadenw na ala k'a sama ka bɔ i ka dusukun magaya an bɛ Alahu subhanahu wa ta'ala deli bɛn ani basigi o ka se ka sabati anw ka Mali la nafolo dungo juguya anw ka jamana kɔnɔna na yuruku n'an ko ma ko surafɛnminɛ hali ni y'a sɔrɔ dɔw kɔni bɛ k'a fɔ surafɛnminɛ yɛrɛ tɛ bilen a kɛlen don tilefɛminɛfɛn ye o ye gɛlɛyaba de ye ka ɲɛsin anw yɛrɛ ka jamana ma jateminɛw ni sɛgɛsɛgɛliw kɔni kɔfɛ a yirala k'a fɔ sɛfawari miliyari 7 miliyari 39 ka taa se sɛfawari miliyɔn 461 o de ɲɛmatununa soni kungo cɛ ka bɔ san 2005 la san 13 kɔnɔ ka na bila an bɛ don min na ko bi nin ye degunba de ye ka ɲɛsin anw ka jamana ma o jamana yɛrɛ se ka ɲɛtaga boloda cogo si la tant que nin nafolo ninnu kɔni a bɛ ka tunu soni kungo cɛ ɲinini minnu kɛra an fɛ a kisa la an ka cɛ ka o seereyaw lajɛ ni fɛn kɛn bɛ ka malidenw kamana gan nin wagati laban ninnu na anw ka jamanaw kɔnɔna na o de ye nafolo yɛrɛ dunko juguya an b'a fɔ min ma ko yuruku surafɛnminɛ a yɛrɛ bɔn bɛ surafɛnminɛ na ka na kɛ tilefɛnminɛ ye an bɛ don minɛ komi bi anw ka jamana kɔnɔna na n'i y'a sɔrɔ jateminɛ kɔni kɛra diɲɛ yɛrɛ setigi jamanaw fɛ ka taa se diɲɛ yɛrɛ wagandebaw ma olu kɔni y'a yira k'a fɔ mali yɛrɛ fantan jamana ye nka n'i yɛrɛ jateminɛ kɛ nin wagati laban ninnu na nafolo dunko juguya anw ka jamana kɔnɔna na ka taa se yuruku yɛrɛ ma o b'a to anw ka jamana i bɛna kɔlɔsili kɛ ka fɔ fantan jamana tɛ cogo si la nafolo minnu kɔni bɛ sɔn a kɔnɔna na n'olu taara u tasiraw fɛ mali kɔni bɛ bɔ fantanya yɛrɛ minɛn kɔnɔna na k'a yɛrɛ sɔrɔ se minɛn kɔnɔna na o de kama an ka lakɔli karamɔgɔ jolen dɔ bɛ yen nɔ min ni ma hakili juru caninen don sariya yɛrɛ tasira fɛ an ko maa min ma ko docteur en droit public n'a yɛrɛ tɔgɔ ye Abubakari Sidiki ale kɔni ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ale ka sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ka bɔ san 2005 la ka na bila an bɛ don minɛ komi bi anw ka jamana kɔnɔ sɛfawari miliyari caman olu kɔni tunna soni kungo cɛ min yɛrɛ tayɔrɔ ma dɔn ka sababu kɛ yuruku min yɛrɛ bɛ kɛ anw ka jamana kɔnɔna na a ko n'i ye jateminɛ kɛ anw yɛrɛ ka jamana na k'a ye juru kɔni caman bɛ anw ka jamana na sɛfawari miliyari caman bɛ tunu san yɛrɛ kɔnɔna na min yɛrɛ tayɔrɔ ma se ka dɔn o kɔni ye gɛlɛyaba de min b'a to anw ka jamana kɔni bɛ to dingɛ kɔnɔna de la a tɛ se ka yɛlɛ tintin sanfɛ cogo si la Abubakari Sidiki ale ka ɲɛfɔcogo la k'i sinsin cakɛbondaso min bɛ anw ka jamana kɔnɔna na min sigilen don walasa nafolo yɛrɛ dunko juguya o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na n'a bɛ fɔ o ma ko
bureau du vérificateur général u ka sɛgɛsɛgɛliw jaabi Abubakar Sidiki kɔni y'o de ta k'i sinsin o kan a ka ɲɛfɔtogo la nafolo minnu kɔni tununa anw ka jamana kɔnɔna na san 2005 o bɛ taa se sɛfɛwari miliyari 15 bɔɲɔgɔnko de ma san 2006 sɛfɛwari miliyari 100 miliyari 3 o kɔni tununa soni kungo cɛ san 2007 sɛfɛwari miliyari 20 o de tununa soni kungo cɛ san 2008 sɛfɛwari miliyari 98 ani a murumuru kunkanfɛ o de tununa soni kungo cɛ san 2009 nafolo min yuruguyurugura anw ka jamana kɔnɔna na n'a tununa n'a yɛrɛ yɔrɔ ma se ka dɔn cogo si la sɛfɛwari miliyari 100 miliyari 12 o ni a kunkanfɛ san 2010 sɛfɛwari miliyari 34 o tununa san 2011 sɛfɛwari miliyari 10 o n'a kunkanfɛ o de tununa soni kungo cɛ san 2012 sɛfɛwari miliyari 49 o n'a kunkanfɛ san 2013 sɛfɛwari miliyari 80 san 2013 sɛfɛwari miliyari 80 o n'a kunkanfɛ o de tununa soni kungo cɛ san 2014 san min sugantira jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ fɛ ka kɛ yuruguyurugu ani dunkojuguya yɛrɛ kɛlɛli ye anw ka jamana kɔnɔna na sɛfɛwari miliyari 72 o ni a kunkanfɛ o de tununa soni kungo cɛ jamana ɲɛma yɛrɛ san min ta ko yuruguyurugu yɛrɛ ka kɛlɛ san 2015 sɛfɛwari miliyari 70 o n'a kunkanfɛ o de tununa san 2016 sɛfɛwari miliyari 52 o n'a kunkanfɛ o de ɲɛma tununa san 2017 sɛfɛwari miliyari 23 o n'a kunkanfɛ o de tununa soni kungo cɛ o b'a yira k'a fɔ anw ka jamana sɛfɛwari kɔni miliyari caman de bɛ tunu san yɛrɛ kɔnɔna na min yɛrɛ yɔrɔ tɛ dɔn cogo si la Abubakar Sidiki ka ɲɛfɔtogo la a ko n'i ye nin nafolo yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka bɔ san 2005 la ka na san 2017 la sɛfɛwari miliyari 739 o ni a kunkanfɛ minnu tununa soni kungo cɛ ni a taayɔrɔ yɛrɛ ma se ka dɔn cogo si la nin ye gɛlɛyaba de ye ka ɲɛsin anw yɛrɛ ka jamana ma wa fo jamana yɛrɛ ɲɛmɔgɔw ka taa se kiiritigɛlaw ma cakɛ bondaso minnu bɛ anw ka jamana kɔnɔna na minnu sigilen don walasa nafolo yɛrɛ dunkojuguya ma a bɛ se ka minɛ a la cogo min na o bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ anw ka jamana kɔnɔna na n'i ye anw ka jamana ta k'a lajɛ i n'a fɔ an yɛrɛ bɔra san k'a ɲɛfɔ cogo min na san 2014 jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ min y'o ta k'a fɔ o na kɛ yuruguyurugu yɛrɛ kɛlɛli san ye sɛfɛwari miliyari 72 o de tununa o yɛrɛ san kɔnɔna na i n'a fɔ bamananw yɛrɛ b'a fɔ cogo min na anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na sɛgɛ ka sɛden ta o ye tiɲɛ nka k'i sigi sɛ kulukulu sanfɛ ka sɛden kɔni dun a dɔ bɛ dɔ la i yɛrɛ tigɛlen don sɛtigi la jamana ɲɛmɔgɔ kɔni ka san ta k'a fɔ nafolo yɛrɛ dunkojuguya o ka kɛlɛ o san kɔnɔna na sɛfɛwari miliyari 70 kɔ o ka tunu o san kelen kɔnɔna na ɲininkali min ni o bɛ kɛ o yɔrɔ la o de ye k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ ye kɔngari gɛlɛn min da a kangari gɛlɛn a ma labato wa n'a dun ma labato jamana ɲɛmɔgɔ kan ka mun de kɛ farafinna kibaruyaw ka taa se diɲɛ fan tɔw bɛɛ lajɛlen na an ka o lajɛ ɲɔgɔn fɛ diɲɛ kiiribulonba min bɛ yen nɔ n'an b'a fɔ a ma ko cour pénal international bi sɔgɔmada in na sigi kɔni tun baaraw daminɛna min bɛ ɲɛsin kɔnɔwarikaw ka masakɛ kɔrɔ n'ale yɛrɛ tɔgɔ ye Laurent Gbagbo ka taa se denmisɛnw ka maaɲɛma kɔrɔ min tun bɛ kɔnɔwarikaw yɛrɛ fɛ yen nɔ n'a yɛrɛ tɔgɔ ye Charles Blekude olu maa filaw olu ka kiiriw tun baara kan ka daminɛ bi sɔgɔmada in na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ janvier kalo tile 15 tɛmɛnen a yirala k'a fɔ nin maa fila kɔni ko ma ye u nɔ la k'u yɛrɛ ka bila ka bɔ sariya yɛrɛ ka bolo kan nka wulikajɔ kɔni kɛra sariya matarafaba min bɛ nin kiiribulonsoba in na n'an ko a ma ko cour pénal international n'ale yɛrɛ tɔgɔ ye Fatou Bensouda n'an ko a ma ko procureur ale kɔni tun ye a ɲini cogo bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ Laurent Gbagbo ka taa se Charles Blekude ma u kɔni tɛ se ka labila nin cogoya in na tantɔ o kuma min fɔra kiiritigɛlaw kɔni farala a kan bari ni maa fila u bɛ kaso bolo kan Laurent Gbagbo ni ale yɛrɛ kɔnɔwari masakɛ kɔrɔ ye ka taa se Charles Blekude ma ni ale yɛrɛ denmisɛnw ka maaɲɛma kɔrɔ dɔ ye min tun bɛ kɔnɔwari jamana yɛrɛ kan u ka kiiri baaraw minnu bɛna daminɛ bi a tun bɛ tali kɛ walasa Laurent Gbagbo ka taa se Charles Blekude ma u yɛrɛ bɛ se ka to kaso la cogo min na Fatou Bensouda ale ka ɲininiw hukumu kɔnɔna na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Laurent Gbagbo yɛrɛ bɛ kaso la sisan a bɛ san 7 bɔɲɔgɔnko bɔ Laurent Gbagbo min ni a yɛrɛ si bɛ san 70 ani san 3 la jalaki minnu kɔni tun binna Laurent Gbagbo kan o de ka bɔ san 2010 na ka taa san 2011 kalafili minnu kɔni kɛra kɔnɔwarikaw ka jamana kan maa hakɛ min kɔni fara o jalakiw kɔni tun bin bɛ Laurent Gbagbo kan o de y'a to diɲɛ seleke naani kiiribulonba min filɛ nin n'an b'a fɔ o ma ko cour pénal international olu kɔni tun kɛlen don k'a minɛ k'a don bɛrɛ la walasa maa minnu fatura kɔnɔwari yɛrɛ kalafili yɛrɛ kɔfɛ ka se ka taa ɲininkali busamisɛn guwa la cogo min na wa n'o olu jɔra la a yɛrɛ bɛ se ka bila kaso la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ san 2011 waati tuma min na Laurent Gbagbo ale kɔni y'a ɲini k'a fɔ ale tɛ wuli ka bɔ fanga la hali ni y'a sɔrɔ Alassane Dramane Ouattara de tun ye sebaaya sɔrɔ a donni kama kalo 5 mankan kɔnɔna na maa 3,000 bɔɲɔgɔnko o de ni halakira kɔnɔwari jamana yɛrɛ kan
kan. O dɔw yɛrɛ y'a yira fɛnɛ k'a fɔ a ka ca ni o bɛɛ lajɛlen. O de kɔfɛ Alassane Dramane Ouattara ka finitigilakaw ka taa se Faransi yɛrɛ finitigilakaw ma, olu sɔrɔla ka don diyagoya la ka taa Laurent Gbagbo ka tɛgɛ kɔni k'a la. A ma kɛ fɛn fɛ, a kumaw kɔni cayalen don diɲɛ yɛrɛ kiiribulonba in na n'an k'a ma ko Cour pénale internationale. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin fɛnɛ y'a siɲɛ fɔlɔ de ye masakɛkɔrɔ yɛrɛ farafinna bangun yɛrɛ kan min ka taa jɔ nin kiiribulonba in yɛrɛ ɲɛkɔrɔla la. Ɲininiw kɔni baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ sen na. Don n'a natɔlaw la ni fɛn minnu mana bɔ Kɔnɔwari masakɛkɔrɔ n'o ye Laurent Gbagbo ye a ka kibaruyaw la, an bɛ n'o da télé ɲɛtaa filɛbaw bɛɛ lajɛlen tulo kan inshallah. Nigeria jamana kibaru la u ka jamana ɲɛmɔgɔ Muhammadu Buhari ale masuruɲanama 2 kɔni bɛ yen nɔ. An bɛ don min na i komi bi ɲangini jalakili binnen bɛ minnu kan k'a yira k'a fɔ u ye foroba nafolo kɔni dunkojuguya kɛ. Jɛkulu min bɛ Nigeria jamana na waasa fɛn min ye foroba nafolo dunkojuguya a bɛ se k'a dabila cogoya min na ni a bɛ fɔ a ma ko agence anti corruption. Olu kɔni y'a yira k'a fɔ ni maa 2 kofɔlen minnu filɛ nin ye waati minnu na u kɔni kun bɛ jamana koɲɛw ɲɛma ko u ye foroba nafolo dunkojuguya. Babachar Lawal ale kun y'u ka jamana marabolo ɲɛmaaya so kɔni baarakɛla dɔ ye wa a yirala k'a fɔ ale kɔni ye u ka marché caman de bɛ k'o di cakɛbolo ma minnu ye a yɛrɛ ta ye walima ani cakɛbolo minnu kɔni bolo bɛ ɲɔgɔn bolo. Bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn fɛn min ye Nigeria jamana kɔrɔnfɛ bolo ani a kɛɲɛka. An bɛ don min na i komi bi a bɛ ɲini kana san caman bɔ. Jatigɛwale kɛbaw kɔni kɛn bɛ k'a dankari ni jamana kofɔlen na o hukumu kelen kɔni kɔnɔna la kasabi caman de bɛ yen nɔ minnu kɔni kun ɲɛsilen bɛ u ka o marabolo olu ma waasa Nigeria jamanaden min bɛ o fanfɛ bolo la olu bɛ se ka u yɛrɛ sɔrɔ cogoya min na. Hakilina jiginna Muhammadu Buhari a kɛra Nigeriakaw ka jamana ɲɛmaa ye san 2015 wa layidukan min ni a y'o ta Nigeria jamanadenw ye o de kɔni kun ye ko a bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ waasa fɛn min ye foroba nafolo dunkojuguya u bɛ se k'a kɛlɛ cogoya min na fo ka taa se yurukuyuruku ma. A y'a yira k'a fɔ ale ka kɛlɛ kɔni fanba o bɛna kɛ o ye. Olu y'a yira k'a fɔ ni wulikajɔ minnu kɔni bolodalen kun bɛ a bolo k'a y'a ta ka fanga sinamatɔnw dɔrɔn de sɛgɛrɛ. Gabon jamana ɲɛma ani a balimaw ka so kɔni caman bɛ yen nɔ minnu ni sɛgɛsɛgɛliw kɔni taara ka olu sɛgɛrɛ Faransikaw ka jamana la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Paris arabadon janvier kalo tile 30 kibaruyaw kɔni ye a yira k'a fɔ ni wulikajɔ ni sɛgɛsɛgɛli kɔni bɛ tali kɛ baara min kun bolodalen bɛ Gabon jamana yɛrɛ la walasa ka se ka sɔrɔ kɛko juguya kɔni kɛlɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka kɛɲɛ ni maa minnu kɔni bɛ jamana koɲɛw kɔni na. A jirala k'a fɔ ni wulikajɔ ninnu kɔni taara ka jamana ɲɛma kɔni ka sow kɔni sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a yɛrɛ balimamuso min ni a bɛ fɔ a ma ko Pascaline Bongo. An bɛ don min na hali n'a sɔrɔ la a yɛrɛ kɔni bɛ u ka jamana la sɛgɛsɛgɛliw kɔni taara ka ɲɛsin o yɛrɛ fɛnɛ daga yɔrɔ ma Faransi jamana la wa yirala k'a fɔ a kɔni tɔgɔla so in bɛ Faransi yɔrɔ min kɔni na yɔrɔ don min kɔni sɔngɔ ka gɛlɛn kosɛbɛ. Kunnafoniw ni sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ a yira k'a fɔ Gabon jamana waleya minnu kɔni taara kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka kɛɲɛ ni sɔrɔ kɛko juguya kɛlɛliw ye o baaraw kɔni kun dabilala kabini san 2017 wa o baaraw waati kɔni na fɛn min ye jamana ɲɛma Ali Bongo ani a masurunya maasi kɔni kun tɛ yen nɔ minnu kɔni ni sɛgɛsɛgɛli kɔni busan kɔni kun sera u ma. Ma faamuyalen caman de bɛ yen nɔ minnu kɔni ye a yira k'a fɔ fɛn min ye nin sɛgɛsɛgɛli ni nin ɲinini kofɔlenw kɔni kɔfɛ baaraw kɔni bɛ se ka kɛ u ka jamana ɲɛma Ali Bongo ani a somɔgɔw. E ko u tɛna ɲɛfɔli kɛ fanga ɲɛma baw ni a kɔni jɔraw la k'a fɔ fɛn min ye u fa Umar Bongo ale kɔni ka waati la n'a yira k'a fɔ u ka jamana kɔni nafolo ni o kasabiw de kɔni kun taara ni ka t'o don so dɔw kɔnɔna jamana kɔ ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la Faransi jamana la k'o kɔni bɛna kɛ waleya ye min kɔni a bɛna ɲangi kosɛbɛ Gabon jamana sariyatigiw fɛ. Liban jamana ka kalo 8 kɔfɛ u tun sigilen don k'u ka jamana yɛrɛ marabolo ɲɛmɔgɔw kɔnɔ. Kunungo alamisa sɛbɛnfura kɔni bɔra ka bin a yirala k'a fɔ Liban jamana ka marabolo ɲɛmɔgɔba o kɔni sigira minisiri 30 bɔɲɔgɔnko o de taara minnu kɔni kan ka Liban yɛrɛ jamana ɲɛda yɛlɛma. N'i ye Liban yɛrɛ jamana ta k'a lajɛ ni wagati laban ninnu na gɛlɛyaba de tun bɛ u ka jamana kan nka wulikajɔ kɔni ni fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bilara sen kan walasa basigi ani kolosuma yɛrɛ bɛ se ka na cogo min na. Kalo 8 tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ bari a tun bɛ wagati janbɔ Liban yɛrɛ jamana kɔnɔna na bɛn tun kelen t'a la cogo si la k'a fɔ marabolo min kɔni bɛna sigi nka e ko kunungo u labanna ka bɛn kan kelen kan
marabolo kura o kɔni sigira walasa Liban yɛrɛ jamana bɛ se ka ɲɛtaga yɛrɛ boloda cogo min na. Ni ye nin ministre 30 yɛrɛ ta k'a lajɛ, musolaka 2 kɔni b'a a la minnu kɔni bilara jɔyɔrɔbaw la. A bɛ fɔ ministre so min ma ko ministère de l'intérieur, n'o de ye jamana kɔnɔna kow ye, o bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na, o kalifara muso dɔ kɔni na n'ale yɛrɛ tɔgɔ ye Araya Al-Hassan. U ka jamana marabolo ɲɛmɔgɔ kɔrɔ min tun bɛ yen nɔ n'a yɛrɛ tɔgɔ ye Saïdi Erere, o masurunyana don. Muso 2nan min kɔni bɛ yen nɔ ni ale yɛrɛ ye jɔyɔrɔba sɔrɔ, ale tɔgɔ ye Nada Bustani. Ministre so min yɛrɛ sigilen don u ka kuranko ka taa se u ka jiko yɛrɛ bɛ se ka sabati jamana kɔnɔna na cogo min na, o jɔyɔrɔ in fɛnɛ kalifara ale muso kofɔlen in na. Maramafɛn tabaga jɛkulu dɔ bɛ u ka jamana kan n'an ko ma ko Hezbollah, a ɲinina olu kɔni fɛ olu ka se ka ministre 3 kɔni di, wa o dira o cogo kelen na. Ministre so 3 dira olu ma walasa jamana yɛrɛ bɛ dingɛ min kɔnɔna na a bɛ se ka bɔ o dingɛ kɔnɔna na cogo min na. Ni ye nin ministre 30 yɛrɛ ta k'a lajɛ, baara kologiri minnu kɔni bɛ yen nɔ n'u kan k'u ɲɛsin o ma, o de ye Liban yɛrɛ sɔrɔ nagasilen bɛ nin wagati laban ninnu na. Wulikajɔw de kan ka boloda walasa u bɛ se ka cɛsiri kɛ ka ɲɛsin Liban yɛrɛ sɔrɔ bɛ se ka yakubaya ka taa se Siri yɛrɛ kɛlɛ ma. Bari Siri ka den min kɔni bɔra Siri yɛrɛ jamana kan a bɛ taa se maa 1,000,000 bɔɲɔgɔnko la k'i kunda Liban yɛrɛ jamana kan. Wa fɛɛrɛw ni dabaliw bɛɛ lajɛlen de bɛna bila sen kan walasa o jamana kɔnɔ den minnu bolila ka bɔ Siri ka n'u yɛrɛ sɔrɔ Liban jamana kan, olu yɛrɛ ka segin ka taa cogo min na Siri jamana yɛrɛ kan ka sɔrɔ baasi mun sɔrɔ. Wa Libankaw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ olu kɔni bɛna nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ ka bɛn ni u ni Siri jamana yɛrɛ ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ye. Nka diɲɛ seleke naani tɔnba n'a bɛ fɔ o ma ko ONU ka taa se diɲɛ yɛrɛ jamana wɛrɛw ma ko bɛɛ lajɛlen k'i sen bɔ a la. Maa 1,000,000 min kɔni donna olu ka jamana kan, olu yɛrɛ na fɛɛrɛ kɛ walasa u ka segin ka taa u bɔyɔrɔ la cogo min na n'o ye Siri jamana ye. Nin de bɛ dansigi kɛ aw ka bi don kibaru la. Ɲɛmɔgɔyaso ye minnu fara ɲɔgɔn kan ka di an ma. An bɛ foli ni tan lase aw bɛɛ lajɛlen ma, aw minnu sigilen filɛ ka tele ɲɛtaa lajɛ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka tungaranke minnu bɛ Nizeriya jamana kan, Abuja ka taa se Lagos ma n'olu ye a dugubaw ye. An ka foli bɛ se malidenw ma nin yɔrɔ kofɔlen na. Ala ka sini don kibaru kɛnɛ jira an na.